Seydou Mamadou Fenete Fedinya Mamadou ala kira bangena Abdoulaye de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minumbi kira feata nufle abangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن وعلى آله وصحبه أجمعين مشاهدين الكرام سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات أمبا المشرف لا تيفي لغي بغاو مالكونا أني مالكوكا أمبا دلي ألا في ألا كيسي أناكا هنا أناكا بركة ألا كو جيجي نينا أو كلنجلنا بلا جلينا سانغاني واتي بلا جلينا بواجولي كنكا أمي مالي فابا كونو أسيدالا سيدا مينو بيويلي غارانتي بوغو جميع صلاة الفاتحة أني وصلكاو كسانغاني محمد المصطفى بانغليه وبواجولي كنا باسيغي ninga wele bla sigi ɲɔgɔnw ma balimaw ani sinjiw u kana fara ɲɔgɔn kan kani donba in ɲɛnamaya alhamdulillahi rabbil alamin novembre kalo tile 9 san 2019 mɔgɔw bɔra ka wele in jaabi baara ninnu yɛrɛ ninnu donna ni folikanw ani nisɔndiyalikanw k'o lase jama ma Shirifila TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillah. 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 Kada kan bi an na lebe ɲɔgɔn sɔrɔ donba dɔ de kama. Donc ni ala y'o kan kɛnɛma ɲɛna yan kan jɔlɔbɔ kɛnɛ kan n bɛ alhamdulillah fɔ si caman. Ni alhamdulillah fɔla an kɛlen kɔfɛ ka sitana gwen ka bɔ an cɛ la ka ala deli ala k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ sitana na a tila k'an yɔrɔ an wuli k'an jɔ ni ala tɔrɔ barikama ye alhamdulillah n b'a fɔ ko bi ye don sewale ye n'a ma ɲɛ an nana wajulukɛyɔrɔ la an kan ka segin ni fɛn dɔ de so n'o bɔra ye bafitini n bɛ barikada kɛ jama ye n bɛ jama barikada ka da kan n'i y'a ye su in na sera ka ɲɛnamaya mɔgɔ dɔw de jɔ la minnu jɔla n'u u farikolo ye ani minnu jɔla n'u ka nafolo ye an b'o barikada o barikada fɔlɔ bɛ wuli misiri kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ la don min na an bɛ ŋaniya sigi k'an bɛna mawuludu kɛnɛ in sigi a don dɔrɔmɛ t'an bolo mais an y'a yira mɔgɔw la karamɔgɔ yɛrɛ ko i y'a faamuya b'a la président an b'a kɛ cogo jumɛn wari tɛ yen n'a bɛ se ka kɛ an k'a daminɛ n'ala sɔnna ma mɔgɔw bɛ bɔ mɔgɔw bɔra mɔgɔw y'u se di minnu ye chaise di minnu ye dɔrɔmɛ di minnu yɛrɛ ye ŋaniya yira k'a fɔ ala ka bi se minnu ye tubabu yɛrɛ kɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ye min di a bɛɛ se la a bɛɛ ye la min dira mɔgɔ wɛrɛ ma min dira ne yɛrɛ ma an y'a bɛɛ ye a bɛɛ se la an b'a tigi bɛɛ lajɛlen fo minnu y'a nafolo di minnu ye chaise di an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o kuma an tɛ bi kuma jɛnya an b'a fɔ an nalen bɛ lamɛnni min na ala ka fɔlikɛlaw nɛn sabati anw min ye lamɛnnikɛlaw ye ala ka sabati limaniya don anw yɛrɛ la an b'a fɔ ala k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ sitanɛ la walasa min bɛ fɔ a ka se ka don anw yɛrɛ la a ka se k'anw ladi an b'o ɲini ala taala fɛ an b'o ɲini kiraba in fɛ. O tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔlaka minnu tun bɛ kɛnɛ in kan olu sɔrɔla ka bɔ k'u ka laseliw kɛ ne ni aw an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. والخاتم لما سبق يا ربي ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الهائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطئ بموزن الأرباح المالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك لها هطة بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق
عين المعارف الأقوم صراطك طامعا لسقمي اللهم صل وسلم على طلحة الحق بالحق كنز الأعظم وعليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه آمين يا الله صلى الله عليه تعرفنا بها إياه آمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الأجاب دعاء لقد وجابي يا ربي أما فو قالوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلام يكشي على كنن أو كشي آمين barka na dona femba la dobe faraka na bora femba la beke feni ala ka ne na so barka ya rabbi rahma mumbala no hina e ala ka hina ne aula amin allah ala ka hina anga jamanana ya rabbi el haji konare na bishuina de mauludu shuwe o jon kunandi be wele chogodi na aljina khonode amba ko aljina khonode wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh umala menede ni mumala menede ni ma do wansa notede assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ha abala menede folla usiga yare biye mauludu de jurumute mashika na shuina ala kontanen do shuina ala ka meleke o kontanen do shuina el haji nan sigira mauludu kenaka ala kira de jonye muhammadu bora jonna muhammadu chira yoro jume atiye munde muhammadu munde nafanya bi walada bodeka na ya na betani walada e el haji amen na bawfo na munu yu ka sofla ka sirobla ka poli quartier ni quartier yani baginda akaja yani atete bugu kaja yani kuloble ni kaja yani ase konna kaja maw bora fam befe ame mundo ante mundo ko jumen de kera ko misbahu abubakar wansa de wajulu la biwa la hotel ko Sheikh Ibrahim wansa de wajulu la biwa kalla wa hasha hotel ko Muhammadul Mustafa de bangena sallallahu alaihi wasallam amina takabba jo kira gurubine daga banade sahibul amin sahibul qadamul isi ko Muhammadu de bangena ko de yato uboru ka sokono kana manyuma mbarola sallallahu alaihi wasallam el haji tubani mejigi atubani nyogon de chela pigeon mejigi a pigeon nyogon de chela o fali betubu a fali nyogon de ko o Muhammadu kanuba fona betubu ala kara de ko jiena fo kaburu kono fo aljana kono sallallahu alaihi wasallam o kanu de yuseya ne yo fiye wulu na kukala aduna aljina kono ko munne kama ka kera manyuma fe Allahu akbar lahara jodo wulu bela jeleme yelema ka ke bogoye foni wulu kele abedo aljina kono muna ka kera manyuma fe o manyuma kanu ne ni jaman nunu sigia Allahu akbar alhaji ambufo da te folila shina mauludu ye amena temena anga walada ye wala nam me ambolo shina tangani ne ala fe ka bo shaytan toroma no de a'udhu billahi minash shaitanir rajim shaytanamu ala kira bangena domu na fem folo mu ni akulela kale mako sarokara shaytanai kadaka shaytane ay alfu hila plan bakele fere bakele yo de tige ko so ala kira kana bange mamuna muhammadul mustafa bangeni sunyana shaytane ila be ataramaka maganga uga dugu dasiri tube uba fo dugu dasiri ma ko suteiha sente suteiha tula suteiha kolo tala me akumule hadamane kumule afar kolo to be sai ko sebe sanwo san maganga ube suteiha tuta ube yele na ye magan kulu sanfe
abe magan kibaruya bɛɛ lajɛlen fɔ magankaw ye shetani na don sutei hala a ko sutei ha cɛ dɔ bɛna bange nin magan in dugu kɔnɔ a tɔgɔ ko muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahibul haqqi rabbani a tɔgɔ de ko nurul mutalsami al mukawkibu n'ale bangena kama dibi mun bɛ diɲɛ kɔnɔ dibi in bɛ taa n'ale bangena yelen de bɛ na nɔɔrɔ bɛ na hɛrɛ bɛ na ala dɔn bɛ na lafiya bɛ na kunnadiya bɛ na kunnawolo bɛ na cɛ kelen jumɛn bɛ na n'o ye o de ye muhammadu ibn abdullah ibn abdul mutalib ibn hasim ibn manafi muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sutei ha fara ne kan an ka muhammadu yi nali tiɲɛ ni janfa bɛ sigi cɛbakɔrɔ caman kama ni janfa bɛ siri musoŋana caman kama mais jɔn tɛ se ka ala ka latigɛ bali a y'a bɔtɔ kunbɛn ayi o tɛ tile ko ye shetane ko sutei hama an ka muhammadu ka tile kunbɛn an ka muhammadu mustafa ka kaloden kunbɛn sutei ha ni magankaw y'i ta k'i bila kulu sanfɛ u kibaruya muhammadu ko la san nana yɛlɛma magankaw ye sutei ha ta n'u yɛlɛla n'a ye kulu sanfɛ ko sutei ha san kibaruya fɔ an ye o don abu jahalu bɛ yen abu lahabiw bɛ yen abdul mutalibiw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ sutei ha dalen kulu sanfɛ a ko magankaw ma sɔɔni nɔrɔ nin san in kɔnɔ den dɔ bɛ na wolo den in tɔgɔ de ye ko muhammadu ni muhammadu in nana aw filɛ nin ye diinɛ mun kan a b'aw ka nin taasira la taa aw bɛ ka boli mun sɔn a bɛ aw bali ka bɔ boli sɔnni ma n'o o muhammadu in nana ala ka diinɛ bɛ ɲɛnamaya aw bɛ fɛɛrɛ kɛ ka muhammadu ko in kunbɛn n'o tɛ a b'aw ka fanga lataa wa yazhabu bi tariqatikumul musla aw ka nin siraba mun filɛ aw bolo aw ka sɔrɔ sira aw ka bato sira a bɛ taa ni nin sira ye ka bɔ yen o kɛlen u ko sutei hama hali bi kumakan jɛya an ye den in bɛna wolo i y'a san fɔ an ye i ye den in tɔgɔ fɔ an ye ne ko jɔn de bɛna den in wolo an k'a fa n'a ba dɔn n'o kɛra an bɛ fa ni ba lasali bɔ ka bɔ yen n'i y'a mɛn wolo kɛra fa ni ba de y'a wolo sutei ha ko ma ko aw bɛ taa sini maa mun bɛna den in bange n bɛ n'o ɲɛfɔ aw ye mangaw y'u kɔ don u taara su dugukila fɛ ala b'a ka alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam ala kɛlen don k'a ka alakira kɔlɔsi sallallahu alaihi wasallam ala kɛlen don ka alakira kɔrɔta sallallahu alaihi wasallam a ye niminɛ mɛlɛkɛ wele ko nin dugu dasiri mun filɛ taa nin tigɛ ka bɔ yen a bɛ fɛ ka cɛ mun nali bali a tɛ se hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni muhammadu in bɛ bange a b'a tile kɛ ma yuguni hazarun an kadarin yɛrɛ kɔlɔsi o tɛ ala ka latigɛ bali dɛ dugutigi tɛ sa bamunan na alimami tɛ sa bamunan na président o fitinin tɛ sa donc ni ala ka latigɛw natɔ ye bɔ a ɲɛ n'i y'i kɔ da la ala b'i kɔ kari ka bɔ yen da ilma qadira tajri fi aynatiha ala ka latigɛw to yen u ka boli o cogo la ni ala ye mun dan cogo min na o to o cogo la ala ye anw fana da ni mawludu de ye ala ye anw da ni alakira kanu de ye sallallahu alaihi wasallam anw bɛ alakira de fɛ alayhi salatu wasalam ni mɛlɛkɛ jiginna a ye sutei hali ni tigɛ depuis o kɛra magankaw jigi tigɛra o muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o de bangena bi su in na elhaji mawludu su k'a ɲɛnamaya kuranɛ kumana kan ala kɛra ka sunna n'o ye a ka hadisa ye o kumana kan maa ɲuman fɛn fɛn nana ala kɛra kɔfɛ a bɛɛ kumana mawludu kan n b'a dalilu d'i ma ni ko i tɛ maa ɲumanw ka kuma lamɛn n b'a d'i ma hadisa la ni ko hadisa dɔyifu ka ca n b'a d'i ma kuranɛ la n'i banna kuranɛ la i bɛ taa jahanama kɔnɔ i bɛ taa yɔrɔ jumɛn suratu yunus yunusu kɔnɔ yunusu tun ye jɔn ye ala ka kiraba don balɛni ye mun kunu ala ko o sura in kɔnɔ ko muhammadu a fɔ i ka sahabaw ye ko ala ka fusamantiya belebele mun ni ala y'a d'u ma n'o de ye kuranɛ an nisɔndiya ni ala kira ni kuranɛ ye k'o de da ka di an na ka tɛmɛ hali an b'a la ka miliyari minnu kɛ kɔnti bloqué ye mawludu banna o pewu anw bɛna an nisɔndiya ni ala kira ye don jumɛn anw ma nisɔndiya n'a ye wagati jumɛn anw ta ye san ni san ye ko muhammadu bangena
depuis kira bangena domuna bal depuis ala karama bange depuis ala e danin damene ala yere be mawludu de la misiri mana wele ni misiri wela ko ashhadu an la ilaha illa allah abe jume dawka anna muhammadar rasulullah est ce que aba fa ashhadu na karam wajawa ay no for ambi genga bongo fa do na misiri wele dala aba fa ko muhammadu de muhammadu to ko takasigi ala ka seba ya kulo koro o de kadi ala sallallahu alaihi wasallam ne rebe ka seli seli fana e jogo joli nani ni seli fana seli be fitri lanzara seli lanzara ko fe fitri o ko fe safo o ko fe fajiri mais akele o kele ni e jogo fla seli ni yisigi ni ko atahiyatu lillahi azakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi assalamu alayka ibe jonfo ayuhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam assalamu alayka kan yi join ko kishi be e ka jon ayuhan nabiyyu ya e alakira sallallahu alaihi wasallam ne be for seli eri duru kono shen duru akadi alay ni ya fo be baraji soro ala donc ala be mawludu de la chou ani clé ni misiri wela ya sisa o mana bla ko awnga safo sedila samba soro do be ka safo sedi uluma no tabla iba soro do be fajiri la uluma na bla iba soro do be lanzara la ni be balaka muhammadu de sallallahu alaihi wasallam ni adalu yo qur'an kono adalu fulana qur'an kono ala ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin muhammadu amma eti foi kama fona kara hina de ala ka dan fon chela ka hina de ala ka dan fem bela jelema ne ala ka dan fon ta ka laje dan te ula do muhammadu chini kara hina de ala ka dan fem ma hali mantun kafiri munu nana ala kara ko sallallahu alaihi wasallam nunum bela jele here soro ni muhammadu sallallahu alaihi wasallam muhammadu kile temene ne kofe hada madon sera ka avion glan isa kile kofe avion ma glan muhammadu kofe de on sera ka mobile glan un ventre glan on sera ka climu glan ka telephone glan ka tele glan muhammadu temene kofe de be se gi sigilen to iga salon ono ibe kuma iden fe fo france aw nyabe nyona ala ko ala kara de kama sallallahu alaihi wasallam kadaka ni fembe bora ala kara noro de la sallallahu alaihi wasallam wala dondo ala kara ye sayyidina umar lajo ako ya umar nebe na ansara ila ne muhammadu muflene fembe bora ne muhammadu noro de la ala iklida ngabone ala kara de la sallallahu alaihi wasallam kalo dana kabone muhammad de la sallallahu alaihi wasallam igado ka fo baji bora ne muhammad de la sallallahu alaihi wasallam lahu bora ne muhammadu de la qalamu bora ne muhammadu de la arshu bora ne muhammadu de la kursi bora ne muhammadu de la sangolo borane muhammadu la aljine borane muhammadu de la jahannama borane muhammadu la sallallahu alaihi wasallam don nim be bora ala kara noro de la alayhi salatu wassalam amo ka mawludu keneka halatu yaminan innahu dahar mufradun fala yata'atta an yusanna bitarifi la ilaha illallah Allahu Allahu mesh yechi fo Sheikh Ibrahim Anyas de ni fo na khadimur rasulullah khalifatu tijani kira kanu ye masike chemun duskuna na sara de Ibrahim Anyas na nunu ye chawda ni muhammadu ko de sallallahu alaihi wasallam nunu ga du korota ni muhammadu de sallallahu alaihi wasallam nunu ye aljina sura ni muhammadu de sallallahu alaihi wasallam akoko ale bi kale alala ko jiya kono muhammadu ye ma kede de ya nyona te bile ka nyona te soro na ale nyas de yo fo ay mon fa ay wuli badi fo nam wala bi arabi jamana bella magalen do shuina ko muhammadu bangena sallallahu no muhammadu bangena munu mbala ka muhammadu la goshi yano antan kuloma jo ufe de ba so ahalala de ne macha ma kise man shite nam mumbe ala karaka mawludu kon sallallahu ma bi yere kalama ne kon na do ngafo ko muhammadu bangene e fendo e ola o metemena nga wala dai nam bishuina mu mambulo ala karako la aya kuloma jo alaihi wasallam garbuke kalande misbahu abubakar wansa abena ala karafa ye doni abena awla so me doni aya o hakili usingama
kafaranga anga jeka songo alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam anga jeka Muhammadu bunyana me sallallahu alaihi wasallam aw ni nebe nafa belebele basoro odela Sheikh Amadou kitabutigi ko chugodi amansini ni dali masatogo e alamu ya folo naba laban alamu be depuis fo ite fem bebe kla ka ban ka ala entui el haji ni siga jien naje ibe sabali ni Muhammadu yerete danfute jien na kitabutigi yo fiye laulahu lam takhruju dunya min al adam ni Muhammadu kunta jien te dan ni Muhammadu kunta ala taka ala jabo ala mogo fo ite jien na ala mogo yerete hada madena fo na afro e mamu mahodona ala karala sallallahu alaihi wasallam ola ni siga ni jien naje jien to ko de ko kashisho jien to ko de ko miriso jien to ko tasiso am flan ne cham yara ka kana ga no de Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Muhammadu be yoro jume atara ala ka hina kono ala kara bora chemununa ubemi ubebe ala ka hina kono ala be ka yira on nyena mo de la ka fo ko du do ba le ala bolo mun ka di kateme jien duinka kulla hara jodo am mawludu ke bagaw ne ala kara na nyogon soro o salon bele bele ba kono o ba soro imam wasa sigilembe anya churuno Muhammadu teyan fana sallallahu alaihi wasallam jarbaw president bi Abubakar Kone o be ka Muhammadu sen digi digi Emile Salam Sokel no ka santinali yele aw munu be ka wajulu la me benye wo gale do ala kara ko sallallahu alaihi wasallam kuna kabete ko cenche gainde anyekse ka kumba nyefi o fi ne do kirikiri nyekse sallallahu alaihi wasallam adake le ba fo ko flori sallallahu alaihi wasallam anyekse jojo le ba fo ko jama kise sallallahu alaihi wasallam ba kangoro akusiki ka chan sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam jante chesurunte jante sonfetete ala kara le che dafale aw bo tiya aljina kono ne ala sona ala ko di amma amin ya rabbi donc o kirayin o be se ka soro chogodi sallallahu alaihi wasallam anga anyere kundi ala karama sallallahu alaihi wasallam kan yere dama ala o de fo qur'ane kono ako annabiu awla bil mu'minina min anfusihim qur'ane go chogodi qur'ane ko ko ni nabi nyuman che nyuma mun filane no de Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni ne kakani mu'minu tigiyaye kateme mu'minu yere kan sadi ba famu chuko ni saya nana ene ala kara kama keki yere dika Muhammadu ene sigira eseye kanumu ye Muhammadu ko la ki ko yira ko ni ala kara ka kene sigira ebe se ka bunya munge Muhammadu ko la ko bunya yira o le ala kara kanuwe dondo sayidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ako Muhammadu wallahi nabi fe Muhammadu e ko kanine ko jugo funa bora kateme umfa anemba ne yere ko ala kara ko ki ka kanuma dafa ako Muhammadu e ko kadine kateme umfa anemba ka funa bora nyere kuna ako kanuma dafa Umar ko ama Muhammadu e ko kadine kateme hali yere kunga ako ko sisa ki ka kanum dafa sallallahu alaihi Muhammadu ga kanuma buya idegere kas iyoro la kasene ndegere ma ete kanumba nyumani sallallahu alaihi wasallam o de la ni jien kono el haji chebo temena sayadi taranu be amadu yo de foko arrahmanir rahim ko jien hina nye fitine chebo temena ya munu sara alakra ko la sallallahu alaihi wasallam musobo temena ya munu sara alakra ko la sallallahu alaihi wasallam imari muso bado temena ni jien dugolo insanfe o ba ho ko rabiatul adawiyya shuwo shwarabia kume jogo bagelendi alama Muhammadu kanu kama jogo bagele ni dugu jera rabiatul adawiya be kolosita abe solli ala karaga shiye batan flaya shibe kola sallatu rabbi ala al-muribi anil habibi khairul anam zaka rasulu zaka wasulu zaka saulu ala tukhami zaka al-jawadu zaka al-imadu zaka al-muradu lil muntahami naju sabili yawmal awibi kesal sabili indal uwami zinu razinu ruknu rakinu usnul asinu للمصطدم فمن أداه تبت يداه ويل أداه
القيام صلاة ربي مع سلامي على الحبيب خير الأنام. الهادي إيري كما بيكا دونغلي منو. نعم. إيكو فمن أداه. تبت يداه. ويل إداه. يوم القيامة. كوني مامو يا على كرا جويا. نعم. كي بولو فلا حلا كرا نافو تبت يدا أبي لهبي. Et puis ko bonnet de be kira juguya ba be lahara jodo sallallahu alaihi wasallam o arabiyatul adawiya na atume solli kira ka sallallahu alaihi wasallam kalande mu me arabiya bolo mo kata da do muso ta fetigi do na do mo na arabiyatul adawiya fatura nu ya shuta katana e kaburu donna el haji jenti soye don do bebe siri kan ni yoro insegere kelengele ki boy ka so kono ki boy ka plasula ki boy joyoro la mais ni be seni so ngono ijija ini muhammadu ka se nyogon be kuna dia sallallahu alaihi wasallam muhammadu be aljine passeport international sallallahu alaihi wasallam muhammadu be lahara jodo kuna dia jonye muhammadu be kaburu yelen baga ye jonye jomu ye salatu ala kraka sallallahu ya rabiyatul adawiya uya ta yu nyesna kaburu donna jama'a ta ya ko jugu jine unana fara ni muso bayin ga janaja kan hada madon ye jine uye unyela odo udo ne arabiya kaburu donna ni ka shudo jama'a be ki kodo do be ka se do ba soro do bala kana uluma se kaburu donna folo jama'a ta ya ko arabiya ka kalannin korobalen be shukole ale hamina ni karamogo ye ko karamogo talen filɛ nin so mun kɔnɔ n'o de ye lahara ye a ka gɛlɛn ale bɛ na nafila seli ale y'a mɛn a karamogo muso in da maa o maa ye salatu kɛ ala kɛra ka sallallahu alaihi wasallam i ka su bɛ lahalaya mun na lahara i b'a ye kalannin muso in ye jɔko fila seli a ko ala akika muhammadu bunya kama ne karamogo arabiyatul adawiya bi bolo cogoya mun na lahara yira ne la kalane muso ayida ala nana sogo kala a ɲɛ bɛ arabiyatul adawiya sigilen na jannatul firdausi kɔnɔ Allahu akbar ay man kana lillahi kana lahu ni y'a kɛ ala b'a k'i ye o ni ye sunɔgɔbagatɔ wulitɔ ye ka boli a datɔ ma ɲuman kɛ n'o tɛ e y'i si bɛ kɛ alakira ko la e y'i si kɛ i b'a la k'i ka farida di e bɛ k'i ka diinɛ ɲɛɲini ayi ni saya y'i sɔrɔ kana jɔ ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko innal ladina qalu rabbuna allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu maa minnu ko k'u ma ye ala ye n'u limaniyara ala la o kɔfɛ o y'u tile o ni ala cɛ olu ni minɛ kuma mɛlɛkɛw de bɛ jigin u kan k'aw kana siran aw bɛ taa alijinɛ kɔnɔ sisan kalanden musoman ye a ko rabiyatul adawiya ma a ko tiɲɛ don e donna alijinɛ kɔnɔ ne tun bɛ fantanw jigi tuguni mun kɛ o ye ne rabiyatul adawiya don alijinɛ kɔnɔ a sabanan fɛn mun ye ne don alijinɛ kɔnɔ n'o de ye ne kunnadiya kosɛbɛ bi kasrati salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ale tun bɛ salatu kɛ ala kɛra kan kojugu o y'ale arabiya don alijinɛ kɔnɔ naaninan mun y'ale don alijinɛ kɔnɔ o y'ale arabiya ka sufɛ seli a tun b'o mun kɛ n'o ye sufɛ nafila seliw ye duurunan mun y'ale don alijinɛ kɔnɔ ale arabiya tun bɛ tiɲɛ fɔ o de y'a don alijinɛ kɔnɔ nin fɛn duuru donc i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ in cɛbaw tɛmɛna yan minnu tugura ala kɔ musobaw tɛmɛna yan minnu tugura ala kɔ amadu y'o de fɔ sisan walada kɔnɔ o de ye bisimilahi rahmani rahim ye arahimi ko musobaw n'o cɛbaw ani aw alakira kanuba baw aw bɛ taa aw ka tɔnɔ minɛ yɔrɔ jumɛn o de ye lahara jɔ kɛnɛ ye aw bɛ don alijinɛ kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen don alijinɛ kɔnɔ salatu kira kan seli farida duuru kɔfɛ baara tɛ yen mun ka bon n'a ye ala yɛrɛ bɛ fɛn min kɛ o de ka bon salatu kira kan farida de don Salimanul Jazuli kumana o salatu de kan a ye salatu bonya fɔ ka se degré mun na n'i y'a mɛn i bɛ sɔn El Haji cɛw de dɔgɔyara hali sisan an ka jamana kɔrɔnfɛla n'i y'a ye a mankan cayalen don jamana janfara de anw hakili la k'a fɔ ko janfa in ko a daminɛna Faransi de la ayi janfa bɛ an yɛrɛ senkɔrɔ o la Faransi y'i sen don a la bamananw ko ten ni koko pɛrɛnna basa bɛ don anw de ye salatukow kɛ bidaye yan ka ba ɲɔgɔn na yan nɔ
ko nin ka taabolo tɛ tiɲɛ ye nin de ta ye tiɲɛ ye ka sinjiw tigɛ yan ka misiriw fara est-ce que misiri fara mun filɛ bi ka tɛmɛ misiri dɔ la ka taa se ni misiri wɛrɛ la ni Ala kɛra ka taabolo ye wa anw de ye sɔrɔlatigiw kɛ bidiyaw ye ka sɛbɛnkaw ko nkalon ye ka nasikow kɛ nkalon ye tuma min na bɛɛ y'i ta fili an tora ka yala ko ko mɔgɔ dɔ nana a mago bɛ nɛgɛ aya la n'a sɔrɔla mɔgɔ min bolo 40,000 o y'a sɔrɔ bɛɛ y'i ta fili donc tuma min na a dɔnna ko nɛgɛya ko banna k'a mago bɛ mandaraba la bɔgɔbani ni mɔgɔ min y'i gosi dɔrɔn a bɛ sa o yɔrɔ bɛɛ ni mun bɛ moriw bolo tuma min na a nana ye ko mandaraba bɛɛ y'i ta fili donc an sɔrɔla ka téléphone ci juguw ma ko sisan kɔni ko cɛw ka labɛn banna o de la bi walidenw bɛ ka bɔ dɔrɔn u bɛ taa fanga n'o tɛ rébellion minnu filɛ kɔrɔn fɛ a ma daminɛ bi o Muhamadu Abdulaye Suwadu tile la surakaw tun bɛna bin mɔgɔw kan k'u ka misiw minɛ ka taa n'u ye o tun bɛ siran Muhamadu Abdulaye Suwadu ɲɛ ko salatu kɛbaga don kira kan dɔw y'u labɛn don dɔ k'u bɛna Muhamadu Abdulaye Suwadu kɔrɔbɔ a bɛ dugu min na Dina k'u bɛna misiw minɛ ka taa n'a ye u natɔ dugukolo y'u kuru sira la kɔlɔsitigi don tuma min na Muhamadu Abdulaye Suwadu fatura a dɔgɔkɛ minnu na sigi a pilasi la n'u b'a fɔ a ma ko Seko Aba salatu kɛbaga don kɔlɔsitigi don surakaw ko n'o ye binganikɛlaw ye ko sisan kɔni ko dugu cɛ kelen fatura dugu cɛba kelen n'o ye Muhamadu Abdulaye Suwadu ye ko n'an taara sisan an bɛ dugu bagan bɛɛ cɛ surakaw y'u labɛn mun kɛ k'u bɛna bin dugu kan ci taara fɔ Seko Aba ɲɛna a dalen don tamani a ko cogo di mana kɔ k'a sɔrɔ a dalen bɛ yen a ko aw nana mun de la ne fɛ dugumɔgɔw u ko a ma e kɔrɔkɛ de tun bɛ yan n'o ye Muhamadu Abdulaye Suwadu ye a dɔnna ni Ala kɛra kanu ye a dɔnna ni kɔlɔsi de ye ale de dɔnna ni senfara ɲɛ kelen o ɲɛ kelen a bɛ sɔrɔlatu kɛ Ala kɛra kanu kama juguw nana k'u bɛna bin dugu ka bin ka taa n'an ka misiw ni fɛnw bɛɛ se tɛ anw ye anw ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ye a ko dugumɔgɔ bɛɛ ka taa surakaw kunbɛn kungo kɔnɔ ko maa si kana siran ko nka k'u kana ni segi ye k'a bila dugu camancɛ la u nana segi bila yen dugumɔgɔw bɛɛ ɲɛ b'a la ni binganikɛla ninnu ye kisɛ o kisɛ ci a kisɛ bɛna bin segi kɔnɔ dugu camancɛ la a tɛ don maa si la an y'a yira k'a fɔ ko dalilu ko tɛ tiɲɛ ye k'a bɛɛ musirikuya ye an yɛrɛ de ɲɔgɔn janfa fɔlɔ donc tuma min na a yira k'a fɔ ko sisan kɔni ko fanga t'an na bilen juguw wulila ka na olu ye kɛlɛ wuli olu ka kɛlɛ kun tɛ foyi ye u ka intérêt kɔ jamana sanu bɛɛ bɛ ka taa a warijɛ bɛɛ bɛ ka taa jamana jama bɛɛ bɛ ka taa o bɛ k'an ka kɛlɛcɛw nɛgɛ su ani tile ka t'u bila sisi la n'i ye sɔrɔlatu dɔ ka se degré dɔ ma Elhaji e bɛ t'i jɔ i ka almuwari la de i ka basɛ i t'a da dɔn Ala kɛra bonya kama sallallahu alaihi wasallam a fɔra Muhamadu de ma ko sahibul taj a fɔra ale ma ko sahibul mighfar a fɔra ale ma ko el mukawkab a fɔra ale ma ko el mutansam a fɔra ale ma ko sahibul haqq wa bani o de Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam alimami nana pour que ka bɔ walada la le 10-11e mois 2019 Afrique, Mali, Bamako, Kalabankura et Station Sud. Ni dusukun saniya ni fara Ala jɔn kan o de ye la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ye dugukolo fa seli la k'a fa sun na k'a fa jaga la k'a fa sarakati la k'a fa salatu la n'i ma nin fɔ i tɛ Ala ye i tɛ alijinɛ ye. Sahada kalimatu sahada ye jɔn ni jɔn ye est ce que ni mɔgɔ min dana la ilaha illallah i si bɛ k'o kan n'i sara i bɛ don jahanama kɔnɔ tiɲɛ. I ko di professeur Muhammadu Rasulullah de fara kan sallallahu alaihi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Ala ka ko ni mɔgɔ min ka kumakan laban kɛra ye i bɛ don alijinɛ kɔnɔ. A ye sɔli kɛ Ala kelen a ko alijinɛ porte pour que a ka se ka dayɛlɛ ale de fɔlɔ bɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah fɔ n'o kɛra alijinɛ porte bɛ dayɛlɛ. Bon
tile journée ani su ni y'a heure fara ɲɔgɔn kan 24 heures la ilaha illallah muhammad rasulullah a bɛ bɛn sifuru 24 de ma diɲɛ yɛrɛ bɛ munumunu ni ala kira de ye n'i ye kelen bɔ a la dɔrɔn a b'i n'a fɔ i ye sen kelen kari o mana n'i y'o lajɛ an sigilen filɛ an ye safo seli san dɔw bɛ fajiri la dugu dɔw bɛ seli fana na dɔw bɛ lansara la dɔw yɛrɛ bɛ fitiri la san b'a sɔrɔ magankaw bɛ ka fajiri madi n'u taara misiri kɔnɔ ko mun de fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah ala kira a kofɔli n'a tigɛra seconde don o don ala bɛ diɲɛ wuli o don a kofɔli n'a tigɛra don o don dugukolo kan hali seconde dɔrɔn o don ala bɛ diɲɛ wuli o de y'a to ala ka tile yɛlɛma yɛlɛma chaque wagati dɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ nin bɛ ka fɔ ko haramu don ala kira ko alayhi salatu wassalam a ka hadisa kɛnɛma na o ko man fariha bina farihna bihi a ko ni maa min nisɔndiyara ni anw ye anw min nisɔndiya n'o tigi ye ala kira sallallahu alaihi wasallam o ye hadisa kɛnɛma de o mana aw minnu nisɔndiyara ni ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ala kira bɛ nisɔndiya ni aw ye nka bi sharti k'a sɔrɔ an ye nin kɛnɛba in sigi ala kira ko kama ko maa minnu bɛ mankan na u m'a faamuya n'i ye ala kira ko n'i y'a ɲɛɲini bafitini k'a ɲɛdɔn k'a ɲɛ faamuya i ka diɲɛ n'i ka lahara ɲa ala tɛ yen wa ala bɛ yen mɛ ala ko cogo di a ko laqad kaana lakum fi rasulillahi a ko iswatun hasanatun a ko liman kaana yarju llaha wal yawmil akhir kuranɛ aya de a ko k'a kɛra aw ye aw kira mantonw ko ladegeliko ɲuman i bɛ ladegeliko ɲuman i b'o dɔn bon maa mun ye ala kira kanu maa mun ye ala kira kanu sallallahu alaihi wasallam an yɛrɛ minnu sigilen filɛ nin yan nɔ nin kɛnɛ in sigili a san 22 dafara depuis 97 kana se 2019 ma sa bon comme ladegeliko ɲuman kɛra an ye ala kira la nin lamɛn dɛ nin ye c'est très important mawludu lamɛnbaga bɛɛ fɛn fɛn kulo bɛ n kana télé fara arajo kan minnu sigilen filɛ nin kɛnɛ kan ko ladegeliko ɲuman ala kira bɛ ladege cogo di a ka uniforme ye jumɛn ye ala kira mago bɛ jumɛn na a bɛ fɛn ma ko kira kanuba cogo di ne kuranna kalan n nɛn ka di wajibi la n ka kɔlɔsi ka jan bɛɛ ta ye ayi ala y'a kanu ni fɛn min ye o y'a fɔlɔfɔlɔ ko wa innaka la ala khuluqin azim a bɛ ala kira bɛ cogo belebeleba de kan dɔw ko ko sabali mais i k'a dɔn fa annabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin ala kira ye ɲumanw dan ni jogo ni dancogo de ye u ma fɔ a la a ka dɔnni na u ma fɔ a la a ka dancogo la a ka bonya u ma fɔ a la mana ko n'i b'a fɛ k'o kira in ladege e k'a ka uniforme i k'a dun a yɛrɛ ko a ka hadisa kɛnɛma na a ye ɲininkali kɛ ko jɔnni fɔlɔ bɛ don alijinɛ kɔnɔ ala kira y'a ɲininka jɔnni fɔlɔ de bɛ don alijinɛ kɔnɔ lahara jɔ ala kira a ko hasan khuluqi a ko jogo ɲuman n'o ye ala bato o de fɔlɔ bɛ don alijinɛ kɔnɔ u y'a ɲininka suma a kɔfɛ dun a ko ahlu salatu maa min b'a la ka salatu kɛ ni ala kira kuma in fila de don a lamɛn dɛ i bɛ salatu kɛ cogo man ɲi i bɛ salatu kɛ i bɛ gulɔ min i bɛ salatu kɛ i bɛ siyɛnni kɛ i bɛ salatu kɛ i bɛ maaw kɔrɔfɔ i bɛ salatu kɛ i bɛ dabalijugu kɛ i tɛ salatu ye bolo ye fu ye bolo n tɛ salatu kisɛ kelen pewu o garantiw bɛɛ ta k'a bɛɛ don kelen bon a nana kuma ala ye laban kɛ jumɛn ye a ko liman kana yarju llaha ko ni maa min kɛra k'a fɔ yarju dɔw b'a kɛ siran ye dɔw b'a kɛ jigida ye ko ni maa min kɛra k'a jigi dalen bɛ ala kan i jigi dalen bɛ lahara jɔ don kan k'i ka kira in de ladege bafite n'a fɔra ko mawuludi fana bɛ sigi i nɛn minɛ an bɛ balo min na n'an bɛ masiba min na jamana in kɔnɔ bi n'an b'a dɔn masi tɛ fitinɛ kuma ye mɔgɔw bɛ ka faga kɔrɔn fɛ mɔgɔw bɛ ka faga tilebi fɛ anw bɛ pan ka puruti la a ma kɔɲɔ san a ma denkunli san a ma foyi san n'an ka man sigi fana ala k'an mamuto kira kelen in kama kira min ni ɲangata ma jigin a kan taara ko cogo wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim ala kira kere t'u cɛla i tɛ ɲangata jigin k'a bala kira bɔ ne taalen kɔfɛ dun
ako ma kana la azibahum hum yastaghfiruna ako italen ko fe tango baka astaghfirullah ke ka ala ya fadiri ne te nyanga taji oh me kira tarawa kira mataw mata o kira la horma kamali ka balu sallallahu alaihi wasallam bon ale nana ale kɛra hinɛ ye diɲɛ bɛɛ ma mais bi hinɛ t'anw ka dugukolo kan Mali dugukolo kan Mali bisira Mali jigi tigɛra Mali jɔrɔra Mali jɛngɛna a b'a fɛ ka firi an b'a kɛ cogo ala mɛdɛ ay manganda ne bɛna ala kira f'i ye na su in na sallallahu alaihi wasallam tuma dɔ n'i dusukun jɛlen don ka taa ala ma k'i bɛ ala bato a n'a kɛ i n'a fɔ i b'a ye ɲɛ la a bɛ cogo min na ay manganda aka fayda lamɛ kira taara sɔrɔ fitina m'an fɛ yan nɔ mankan m'an fɛ yan nɔ ni fɛn min bɛ Maka ni Madina kɔnɔna na o ka jugu ni nin bɛɛ ye ala mɛdɛ Tawureta kɔnɔ n'o ye Nabilahi Musa ka kitabu alayhi salam Linjila kɔnɔ n'o ye Nabilahi Isa ka discours ye a ka kitabu ye a bɛ nin kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko kira laban bɛna poyi Maka dugukolo wa n'a bɛ poyi don min na aw yahudiyaw kɛlen don ka Yahaya faga ka a jeli kɛ ka kasagoki mun ka taa biri aw ka kɔlɔn dɔ da la jeli in jalen bɛ yen ni jeli kɛra kɛnɛ ye don o don o don Alakira bangena sallallahu alaihi wasallam o sɛbɛnnen b'u ka kitabu kɔnɔ u ka bibiliw kɔnɔ u b'a la ka jateminɛ kɛ a bɛna bange min Jaziratul Arab donc yahudiyaw taara ka taa sigi kabila naani tun dɔw sigira Madina dɔw sigira Maka dɔw sigira Yanba dɔw sigira Kaibara u ye arabu musow furu mun kɔsɔn ko kira laban min bɛna bɔ k'a bɛna bɔ arabu muso de la taara na bɔ olu la kɔsɔn a ka bɔ olu la jaa maa kan ka ko ɲɛɲini donc a ye segin o kɔ dɛ Normalement, moi, c'est gâté. Moi, on veut nous dire fort. À la matin, il faut que tu aies Alaba Alaya. Alaba Sabola. Maintenant, moi, là-bas, on a besoin de moi. Si vous me reconnaissez, quel est nous sommes dans la côte d'État, voilà, ma hali suna président ye wele b'an bɛ dugawu ɲini dɔw ye den sɔrɔ fo den kɔrɔbayara o den n'a ye ala bato don a banna aljinɛ den muso nana ko den bolo a ko taa babɛlɛ cɛ ɲuman 3 ɲini ka na babɛlɛ cɛ ɲuman 3 a nana n'a ye dugawu k'a la a ko i b'a bila fɛn dɔ kɔnɔ i b'a ye yɔrɔ min na ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ gosi a la ni bɛlɛ kelen tununna don o don o kɔrɔ k'i kɔnɔma don bɛlɛ kelen tununna muso sɔminna kɔnɔ la nana den wolo den cɛman o kɔrɔbayalen bɛlɛ kelen dɔ in tununna ye kɔnɔ wɛrɛ ta ka den wolo den cɛman sabanan tununna a nana kɔnɔ ta ka den wolo den cɛman 3 bɛlɛ den o kɛra o ma mɛn san 83 84 san u taara musow furu don dɔ u sigilen ka kuma surunya kasagoki nana kɛ jelikɛnɛ ye Yahaya joli a kɛra jelikɛnɛ ye u ko kira laban wolola u y'u bin ka taa Maka ka taa ɲɛɲini min bangena nin jeli mun kɛra kɛnɛ ye mais est ce que ale don kuma in bɛ min nɔfɛ a y'a sɔrɔ kɛlɛ min bɛ yahudiyaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani ni arabuw cɛ fitinatun azima balawba de tun bɛ yen bon ni jamana kɛra balaw ye ko maa dalen tɛ maa la cɛ dalen t'a muso la muso dalen t'a cɛ la den dalen t'a fa la fa dalen t'a den na cɛ tɔgɔ di kɔrɔ dalen tɛ dɔgɔ la dɔgɔ dalen tɛ kɔrɔ la ɲɛmaa dalen tɛ kɔmɔgɔ la kɔmɔgɔ yɛrɛ dalen tɛ ɲɛmɔgɔ la a ma kɛ baara ye sa wa i sigilen sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ko y'aw ka dugu ci kalanden ni karamɔgɔ danaya tɛ yen bilen terimaw ni ɲɔgɔn cɛ danaya tɛ yen ko n'o kɛra ni fitinɛ bonyana ka se nin degré ma i n'a fɔ Mali an jɔrɔlen don cogo min na ko n'o kɛra k'an kan k'a kɛ cogo di an kan ka solution jumɛn de ta o fɔ an ye joona kuma bɛ yen an k'o kɛ sani ka taa kule karamɔgɔ la karamɔgɔ ye mɛlɛkɛ ye ye jinɛ ye n'a sigi ka taa bila kaburu kɔnɔ don dɔ ani Ala bɛ taa fɔ yan
Yana ngo caya dɛ. Solution jumɛn de bɛ yen? Fise e hakili bɛ solution jumɛn na? Na. O solution filɛ nin ye. A fɔ an ye a ye fayida lamɛn. Belebele bangenen. A bɛnna ni alikaba fara. A kɔrɔbayalen u b'a fɛ ka alikaba fara da. Naamu. Kabila bɛɛ ye bamuru bɔ ɲɔgɔn nɔfɛ. A bɛ kabila 4 bɔ. N'aw kɔni ye fara da alikaba sɔrɔ n'a y'a da dɔrɔn b'aw kunkolo tigɛ. Minnu fana ko k'a tɛ da fara dalen tora yen. Cɛkɔrɔba dɔ y'i kanto an b'a kɛ cogo min na. An k'a to ni maa fɔlɔ min donna o bɛ fara da. Sɔɔni dɔrɔn belebele donna. Ahmad al-Bashir. A donna min kɛ. A ka a ye na ni baki dɔ ye. U nana ni baki ye. A ye baki da. Ka fara ta n'a bolo barikama ye. K'a da baki sanfɛ. A ko kabila kelen ma e ka kun kelen minɛ. Kabila dɔ in e ka kun kelen minɛ. Dɔ in e ka kun kelen minɛ. Kabila 4 bɛɛ y'a kun minɛ. A ko a ye na n'a ye. U nana s'a dayɔrɔ la min kɛ a y'a jigin k'a da. A ko aw bɛɛ y'a da fitinɛ banna. Pewu. Ahmad al-Bashir. Mais ni ne y'a ta. E b'a paro nin b'a kiri sanfɛ nin bɛ sido k'a la nin b'a tɛti nin bɛ talon k'a la Mali na jɔ sen kelen kan fitinɛ in tɛ yɔrɔ wɛrɛ fitinɛ in bɛ yan de centre ville bon Ala k'a ye fitinɛ da t'ale salatu wassalam a ma dan o ma a taara Madinɛ a y'a sɔrɔ fitinɛ bɛ yen a m'a fɔ Ala ko ta kira ko ta fɔlɔ dɛ a ye kafiri ni silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u hakilina ɲini ka ansari ni muhajirinaw kala ɲɔgɔn na fo dɔw y'u muso di dɔ ma fo dɔw y'u ka dugukolo tila ka bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka diinɛ kuma fɔ basigi tɛ jamana kɔnɔ Alabato bɛ se ka kɛ yan i bɛ kutuba la i kɔnɔ gannen i t'a dɔn n'u bɛna bɔ n fili senkɔrɔ waati o waati jama daraja ma kɛ baara ye bon Ala ka sunna tɛ kaburu cili ye a ka sunna tɛ mɔgɔ fagali ye wa kira y'a si bɛɛ kɛ kira ma deli ka hali maa kelen faga a lamɛn dɛ non kira ma deli ka maa kelen faga o fagali dun kiri bɛ yen Nabilahi Musa de ye mɔgɔ gosi a sara mais kira ma mɔgɔ gosi k'a sara kira ale salatu wassalam n'a ka mɔgɔw bɔra don dɔ a nana ka na kɔ dɔ tigɛ k'i sigi kɔ suma na a sigilen kɔ suma na o kɔnɔna na dɔrɔn san wulila yɔrɔ sanji tun t'ale gosi san nana min kɛ kɔ fara ji la tewu donc ji donna a ka mɔgɔw cɛ a sigilen a sunɔgɔra sɔɔni dɔrɔn a ɲɛ bɛ cɛ dɔ jɔlen n'a kunna bamuru bɛ cɛ bolo a ko Ala kira ma ko jɔn bɛ se ka e kisi sisan ne b'i bila lahara ka bɔ ne ka ba in ma kira k'a ma a ko fɛn min bɛ se ka ne kisi o ye Ala de ye cɛ ye bamuru kɔrɔta a jɔlen a bolo yɛrɛ la bamuru tilala la kira ye bamuru ta a ko e yɛrɛ fana sisan jɔn de bɛ se k'e kisi donso bɛ ka wara gɛn wara yɛrɛ labanna ka donso gɛn a ko jɔn bɛ se k'e kisi a ko fɔ ni ye to ye dɛ a tora k'a ka naganakan fɔ kira k'a ma k'a k'a ka bamuru minɛ a ye bamuru minɛ a taara Abu Jahili ninnu y'a ye min kɛ a ye kuma ɲɛfɔ u ko mais e tun bɛ bamuru jigin a kan a ka ko ka ban pewu a ko n ye bamuru kɔrɔta n ye waraba cɛman ni musoman de y'a kama mun na n ja tigɛ kojugu bamuru tilala n na a ko a ye bamuru ta mais a ye bamuru segin ma hinɛ kama ale fana ye n kɔ dɔn ka taa ni bamuru ye bawo ale tun bɛ se ka ne faga mais a ye n to yen bon anw ka kira ka hinɛ sera nin ma mɔgɔ min bɛ fɛ k'i faga i y'a minɛ mais i ma sɔn k'a faga sallallahu alaihi wasallam dugu tɛ to yen misiri tɛ to yen garibu tɛ to yen ani maa kelen bɛ faga fo dugu ci n'an m'a lajɛ jamana faamaw ni maa kelen fagara maa kelen n'a fagara i tile la k'a sababu bɔra e de la walahi Ala bi n'a ma fari ka ni buruju bɛɛ don jahannama kɔnɔ Allahu akbar bon ka d'a kan a ko kuranna aya la ko ni maa min ye maa kelen faga a k'a bi i n'a fɔ i ye mɔni bɛɛ de faga maa kelen ka'annama qatala an-nasa jami'an a ko ni maa min ye maa kelen to yen a b'i n'a fɔ i ye maa bɛɛ de to yen o kumana an ka solution de ɲini mɔgɔw ka sigi u ka kuma professionnel tɛ ka mɔgɔw su ka kɛ faamaw kaw tɛ mais n'a bɛ bɛn kuluba éclater de ma ka éclater bɛɛ k'i yɛrɛ i kɔni o ma ɲi dɛ
wuli ka jɔ de ka kɛ mɔgɔw ka sigi ka kuma n'o tɛ don o don cɛba dɔ bɛ bin et puis u bɛ to complot de kɔnɔ n'i ye janfa n'i y'a tɛ digi la bɛɛ a ma sin ta de ma ne yɛrɛ teri dama min tora la walahi mɔgɔ si t'a hakɛ hali juma jan tɛmɛna u ye mun attaqué maa 50 ni kɔ ne teri dɔ b'a la o tɛ hɛrɛ ye dɛ mana a ko bi a kɛlen k'an kunna sa an de ko n'an mago bɛ sahalan wa ahalan an mago b'o de la jamana in kɔnɔ bi wa mɔgɔ wɛrɛ tɛ yan koyi n y'a f'i ɲɛna n ka wajibi tɛmɛnenw na zan nci ngolo zangɛ olu denw n'u mɔdenw olu dama de bɛ Mali kɔnɔ maliyɛn kelen fa kelen ba kelen an ma fitinɛ min sɔrɔ dan mɔnsɔn tile la an bɛ fitinɛ sɔrɔ bi silamɛya selen kɔfɛ anw fɛ yan anw de b'a la ka ɲɔgɔn dɛgɛ ka ɲɔgɔn janfa bon an ka alakira ma sɔn sallallahu alaihi wasallam a ma sɔn bingali ma a ma sɔn mɔgɔ faga ma san'an k'an sigi k'a kɛ ɲɔgɔn burujali ye wajuliw la ka ɲɔgɔn dɔgɔya a y'a to an ka solution ɲini nin na n'o tɛ nin tɛ hɛrɛ ye jamana ma dɛ nin de kɛlen don k'an kunna siri an ka hami fɔlɔ-fɔlɔ nin de don an ka duwawu kɛ mais mɔgɔw k'a dɔn jamana fana balawu a caman bɛ sɔrɔ ala kota de fɛ ni gɔmi cayara siyɛnni cayara jɛnɛya cayara bingali cayara hɔrɔnya tɛ yen bilen bɛɛ b'i sago la n'o kɛra jamana min kɔnɔ bɛɛ o de bɛ na ni fitinɛ ye ala kɛra ye muso bonya muso ye fɛnba de ye a fitinin fara a kɔrɔbalen kan m'a fɔ a ka kɛ dɛ n'i ye diɲɛ bɛɛ muso bɛɛ bɔ yen nɔ k'a nani dɔ ye a tɛ tɛmɛ san 2 kan ka diɲɛ cɛ bɛɛ jɔ ɲɛw b'a yɛlɛ yan'u ka s'a ma mana ala kɛra y'u bonya bon musow dɔgɔyara bi jamana in kɔnɔ maa min ye kalan kɛ ni kalan b'a dɔn kalan seetanɛ ma kɔtɛ dɛ min bɛ siran ala ɲɛ ala ye dɔnnibaa bonya o dɔnnibaw dɔgɔyara bi an ka jamana kɔnɔ fo k'u bɔ miseli bɔ bon fanga o kɔni ayi o la gosira fo k'a dama tɛmɛ n y'a f'i ɲɛna walahi n'a tun fɔra ko polisi kelen bɛ carré kɔnɔ zone tɛ don carré kɔnɔ fo ka taa fɔ o taara retraite wa faama tun tɛ nɛni bɔlɔn fɛ mais bi b'a fɔ ko maaw ni polisiw ye ɲɔgɔn sinamu ye bɔlɔn fɛ tellement que u ɲɛ donnen b'u la f'u b'a f'u ma ko sɛw mais fanga mana dɔgɔya o n'i y'a ye e sigilen don i ka surafana dun i b'i da ka sunɔgɔ e bɛ suma na dɔ de bɛ tile la o n'i y'a ye kɛlɛ in ma bɔ kɔrɔn fɛ ka se yan mɔgɔ dɔw de bɛ frontière la yen nɔ olu ni tɛ ka to a la bon ala m'an kisi la n'o koko bɔrɔ karila don o don u bɛna se dugu in kɔnɔ yan nɔ o mana solution jumɛn b'a la silamɛ bon ala ko ni kuta sera degré dɔ la a bɛ n wele t'aw jaabi bilen an ka ko bɛ ɲini ka ko ye o mana kuma ka kɛ jamana faamaw fɛ jamanaden bɛɛ n'a fɔra jamanaden bɛɛ a bɛ faamuya a kɛra cogo cogo quartier o quartier kɔnɔ musoba dɔ bɛ yen a kɛra cogo cogo quartier o quartier cɛba dɔ bɛ yen dugu o dugu musoba dɔ bɛ yen u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yɛlɛ ka taa jamana faama fɛ yen nɔ ni ko in an b'a soli cogo di bawo jɛ o jɛ ni sigi ka fɔta la n'ala ma fara o kan don na a bɛɛ ye kunfɛta de ye mana an kɔnɔ gana dun dɔw ta u denkɛnin kelen pewu mobili bɛ yɛlɛ min kan a bɛ san cɛ 50 muso 50 firiya muso kana bɛ ka caya n'i taara kati bi i bɛ kasi n'i donna kati bi i bɛ kasi a tɛ ne kan n'o tɛ n'a fɔra k'a fɔ a b'e kan n'a fɔra k'i kɔrɔkɛ bɛ yen dɔgɔkɛ ko a tora kɛlɛ la walahi a bɛ janaja sigi aw ka soda la bon a bɛ minnu ka soda la dɛ u seko tɛ dɛ n'o tɛ walahi cɛw bɛ Mali la cɛw bɛ Mali bolo cɛw bɛ yen nɔ a kelen u tɛ siran fiyewu mais kɛlɛ tɛ foyi solutionner mɔgɔw ka kɛlɛ u ka kɛlɛ da minnu kɛlen don ka silamɛya birifini biri sagagolo birilen suruku kan a bɛ sagakan fɔ sagaw nɔfɛ a b'a la ka tiɲɛni kɛ fo solution ka ɲini ninnu na
ku miri ba do ko lahara bise ibega mamun faga ku nim wala ni hal ni kafiri do ala kama songa ko ka kafiri ko ka faga ko faga kun ga yala nabi ala kulli lanami muqaddam wa fihim kiram wa huwa asma wa akram هو الشمس نور والنبيين أنجم على ليلة الإسراء والناس نوم سماء ثم زاد على سوي خرجنا به من كل ديك وأمة دخلنا به في ذي أمن وإسمة أتتنا به لله أسبه نعمة لحقنا به سباك من كل أمة ولولاه كان الباد يسبقه كله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillahi rabbil alamin an balma Shrif la TV lagabagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ segin an tɛ ɲinɛ k'an ka foli kokuraya aw ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulu kɛnɛ tɛ fɔ aw minnu kan bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ garanti bugukaw fɛ yen nɔ jamiyatu salatul fati ani wasalakaw u bɛ jɛ ka wajulu kɛnɛba min sigi ka sanga ni Muhammadul Mustafa bangeli ye bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na mɛnkulo ɲuman ani a mɛlen kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye an b'a ala deli ala k'a kɛ mawludu ninnu barika kama ani mawludutigi yɛrɛ bonya kama an ka jamana ala k'a basigi ala ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛ na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum wa dumtum bi khair. Mami mi kira fene bo fene te mamado fene te fedinya na mamado ala kira bangena Abdullahi te kira bangena amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle makankalu de kira bangena